Salam alaikum an balma malien b'aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila sur chercheur m'a ɲini aw fɛ a ka partager an ka foli belebele bɛ Cheikh Tiami Aidara ye Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ ka foli belebele k'a lase jɔn ma k'a lase Seku Lasana Kanɛ an ka belebele bɛ Seku a folen don a ye baara min kɛ Maliko la ka se bi ma a folen don don min na ŋunana Maliko la a ma dogo mɔgɔ si la i bɛ ka tagali la a folen don ka Seku karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo o tɛmɛlen kɔ ka Seku Tunkara le politologue a ka foli belebele bɛ docteur Alaye Bokum ka se Boubou Mabel ma ka se Bala Yira ninnu u bɛɛ ka foli bɛ an bɛna an da don sujet la. Donc an bɔra ka information dɔw sɔrɔ reste à vérifier n y'a bila an ka page kan ko Assimi Goïta k'a ni Poutine k'u kumana téléphone na ko Assimi ni Poutine kumana téléphone na n'o ka sɔrɔ o kɛra a b'a dɔn malidenw o ye koba de ye o ye tare o ye koba de ye bila ko tɛ n'a hakili b'a la ne Amara Sila est-ce qu'il y'a faamu ne tun bɛ ka nin demander n bɛ ka nin laɲini kɛ ne ko nga mago bɛ ani Russie ka coopération ba la an mago bɛ ani Russie u k'u ka base caman installer u ka minɛn caman di an ma nga coopération na nga a sera niveau dɔ ma c'est-à-dire ko premier ministre ka taa ou bien Assimi yɛrɛ ka taa Poutine voir est-ce que vous voyez donc ni Assimi ka déplacement gɛlɛyara n'u kumana téléphone na fɛnɛ ça c'est une très bonne chose est-ce que vous voyez c'est-à-dire k'u kumana téléphone na u ye foliw kɛ est-ce qu'il y'a faamu partenariat min bɛ Mali ni Russie cɛ k'u ye foliw kɛ a partenariat cadre la Assimi y'a fo Russie bɛ ka Mali dɛmɛni min kɛ Mali fana ye Russie fo est-ce qu'il y'a faamu u bɛ ka baara ɲuman min kɛ diɲɛ kɔnɔ pour que lafiya ni bɛn ni kɛlɛya ni basigi bɛ se ka na est-ce que vous voyez donc ko Mali ko partenariat ma u ni Russie cɛ Mali sɔnna partenariat ye Mali dalen d'u la wa Mali jigi bɛ Russie kan donc nin coup de fil nin symbole ba de don nin coup de fil in ye koba de c'est historique i b'a kalama Poutine sɔrɔli ma nɔgɔn dɛ Poutine ti kuma bɛɛ fɛ dɛ Poutine ka ko fanba i b'a sɔrɔ a ka affaire étrangère de bɛ ka kɛ mais n'i y'a ye a ye Assimi sɔrɔ ani Assimi kuma na c'est qu'on b'a yira Russie ka danaya b'an kan Russie jigi b'an kan Russie sɔnnen don Mali ye nin b'a yira k'a fɔ an bɛ se ka bisigiya ka jigiya sɔrɔ dans les jours à venir an bɛna Russie ka minɛn wɛrɛw sɔrɔ min tɛ nin ye an bɛna Russie ka base caman ye Mali la Mali ni Russie ka coopération a bɛna renforcer de i n'a fɔ Modibo Keyita ka temps wagati nin ye nouvelle duman ye nin ye tare n'a hakili b'a la ne delila k'a fɔ Mali la nka n ka layɛ an ka Poutine ka monument kɛ yan an ka Poutine ka monument construire Mali la soit Poutine bɛ mɔgɔ dɔ kanu n'o ye a tɔgɔ Staline ye an ka Staline ka monument kɛ Mali la a kun ye mun ye d'attirer encore la Russie vers le Mali parce que i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ Russie bɛ fɛn kelen de fɛ dɔrɔn Russie mago tɛ Mali ka wari la mago tɛ Mali ka sanu na nin bɛɛ b'a fɛ pétrole ni gaz bɛ Russie fɛ Russie mago bɛ min na diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn jamanaw ka kariya k'a fɔ k'u bɛ Russie kɔ u bɛ Russie ka taga sira ta Russie mago bɛ juste pays ka reconnaissance de la pays fɛn fɛn an bɛ wagati min na e bɛ kariya k'a fɔ ko Russie bɛ tiɲɛ sira kan ani Ukraine ka kɛlɛ la ko bin kɛra Russie kan Russie bɛ ka a défend mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kariya k'o fɔ an bɛ wagati min na Russie b'o jamana dɛmɛ parce que a b'a dɔn n'a ma jamana dɛmɛ tubabuw b'a jamana bi kabini Mali tɛgɛ bɔ tubabuw bolo k'a ta k'a di Russie ma an bɛɛ b'a dɔn Mali ni hɛrɛ farala u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka Mali déstabiliser maintenant ni Poutine mi ɲɔgɔn bolo n balimaw bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ coup d'état tɛ se ka kɛ Mali la rébellion ti bi Mali kan tuguni est-ce qu'il y'a faamu i b'a ye terrorisme a bɛ ban ko Bachar al-Assad fɛ yen Russie de ye terroriste ko kuma ban ka état islamique kɛlɛ k'a ban kalo 3 Russie de y'a kɛ Bachar al-Assad fɛ yen donc o partenaire stratégique min n'an ni o bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni o ni Assimi bɛ ka kuma da nin da o ye fɛn belebeleba de Maliens kan k'u gese gosi n'a ye an ma dɔwɛrɛ demander Assimi fɛ ni ne demandera o est-ce que vous voyez an ka président minnu tɛmɛna o ma se ka kuma ni Poutine ye o ma se ka taa Poutine ka dɛmɛ demander mɔgɔ min ma nin tile président min ma nin tile o sira fɛ o kan ka dɛmɛ de nin b'a yira ni partenariat tɔ continuera a renforcera ala an bɛ se ka bisigi ko don dɔ Russie bɛ se ka na ka usine de fabrication d'armement sigi Mali la parce que espace baden bɛ Mali la place bɛ Mali la wa an b'a dɔn k'a fɔ Russie bɛ sɔn k'a ka technologie feere a ma minɛnw bɛ dilan cogo min na diɲɛ kɔnɔ ko Russie bɛ ka technologie feere mɔgɔw ma pourquoi pas a tɛ se k'a feere a ma dans les jours à venir nin bɛɛ ye nisɔndiya ni satisfaction de o tɛmɛlen kɔ an bɛna don an ka thème filanan na o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ k'a ye ni transition ma kɔlɔsi
a ben ala nin kira cɛ a b'a dɛmɛbaga bɛɛ a b'u bɛɛ la décourager ni transition ma kɔlɔsi transition b'a dɛmɛbaga a bɛ kɛ sababu ye a dɛmɛbagaw surtout activiste kunda a bɛ u bɛɛ la décourager a bɛ u bɛɛ la farifaga ka sababu kɛ mun ye n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ k'a ye bi mɔgɔ dɔw bɛ ka commencer ka fanga sɔrɔ wallahi san kelen dɔrɔn kɔfɛ o tigilamɔgɔw ja kun t'u la u kun ti kariya ka kuma bi ni anw bɛ bɔ ka armée ka monter en puissance fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ parce que 2012 wagati kɛra u kun ye Mali armée u y'a ka image lagosi u y'a ka image saboter u ye tɔgɔ sugu bɛɛ da Mali armée la repli tactique n'a hakili bɛ olu la ka taa kɛ ko an ka armée ye fugari de ye ka sɔrɔ minɛn ko tanya de kun bɛ an ka armée la ka sɔrɔ an ka armée mɔgɔ kun bɛ de ka encourager o bɛ sanjikɔrɔ wasi min na mɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ min bɛ a dɔn u ye anw ye nin enseignement anw ye nin bɛɛ tiré 2012 o de la i b'a ye sisan i tɛ se ka nin transition in dɛmɛ parce que transition in nana bi crise de kɔnɔ a crise kɔnɔna la mun de kɛra sababu ye ka a bin i b'a ye k'a fɔ terrorisme insécurité o de kɛra sababu ye ka transition in bin parce que fanga t'an ka armée la donc anw nalen i bɛ ka talen anw y'o de faamu il faut encourager l'armée cɛw bɛ an bolo kɛlɛkɛminɛn de t'u bolo o de la anw continuera an bɛ ka transition dɛmɛ an bɛ ka soutenir pour que ka transition in sinsin yɛrɛ transition in nɛgɛ ka don maliyɛnw na maliyɛnw ka fanga in soutenir o ka sɔrɔ fanga in ko fila don i b'a dɔn parce que insécurité de Mali tɔrɔ insécurité jɔn b'o kɛlɛ kɛ o ye armée il fallait soutenir l'armée il fallait encourager l'armée il fallait pousser les autorités de la transition à aller vers la Russie u ka taa coopération ɲini anw y'o de kɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka kariya ka kuma bi u kun tɛ kuma i bɛ ka bini na anw y'an ka vie risquer de moi j'ai fait la prison à 2 fois est-ce qu'il y a faamu pour que nin transition in bɛ se ka biye i bɛ ka bini na n'i y'a ta k'a lajɛ anw ye baara min kɛ ala kɛlɛ de b'a dɔn n'i y'a ye marifa balima an sɔrɔ ala de y'an kisi a n'an bangebagaw ka duwawu sinon kun tɛ yen anw ma min ta est-ce qu'il y a faamu tellement que i kun bɛ siran i bɛ ka bini sira niveau dɔ ma n'i kun bɛ bɔ yen i kun b'i kunkolo meleke ou bien i bɛ fɛn dɔ don i kun na i kana se ka dɔn a bɛɛ kun ye mun ye i bɛ ka taa transition ɲuman ka na wa transition nalen fɛnɛ an bɔra an bɛ ka transition soutenir anw y'a dɔn ni fanga in ka sinsin fanga in ka mettre sur place o ye armée de ye il faut que est-ce qu'il y a faamu an ka armée encourager il faut que armée ka minɛn sɔrɔ an tora diɲɛ don o don an b'o kuma de don an ka autorités kulo la i t'a Russie fɛ finalement o taara Russie fɛ an tora an bɛ ka armée soutenir ka armée encourager an bɛ bɔ min kalama armée opération daminɛ wa armée ka baara min mana kɛ anw b'a ta k'a commenter pour que malidenw ka sɔrɔ ka armée pour que Faransi u kun y'a don an kunna k'an tɛ se ka foyi kɛ ni Faransi armée u ka force spéciale mana baara min kɛ u ka armée mana baara o baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ France 24 ni fɛnw u bɛna mɔgɔw sigi minnu bɛ baara in commenter minnu b'a yira armée française ye nin kɛ nin capacité b'u bolo nin minɛn b'u bolo ka Faransi ka armée fɔ k'a don an kunna fo ka anw yɛrɛ siran mun kun y'an terroriser de psychologiquement ka an lasiran k'an tɛ se est-ce qu'il y'a faamu ni Faransi tɛ ni Faransi m'an dɛmɛ a hakili bɛ opération Serval la France 2 ye émission kɛ opération Serval kɛra cogo min na a émission na i b'a ye a dabɔra propagande de kama pour que an ka se ka sɔn Faransi armée an ka dɔn ko Faransi armée de bɛ se k'an soutenir mais anw de nana ka na o propagande waraka ka na yira ko opération Serval a kɛra nkalon kan minɛnko tanya de kun don Mali armée kun bɛ se k'i jɔ n'a ye est-ce qu'il y'a faamu olu tubabuw de taara ko terroristes ko tellement que u ka farin u tilatilalen don Yadagali ka farin u ka Katiba ka farin Amadu Kufa ka Katiba ka farin ni Katiba ka Katibaw fɔ k'an la terroriser anw de bɔra k'a yira malidenw na ka armée ka baara s'encourager k'a yira ko terroristes u ti cɛ ye Amadu Kufa ti cɛ ye Yadagali tɛ cɛ ye k'a yira ko terroriste tɛ se an ka armée la k'a yira ko armée bɛ se ninnu na ka essayer ka moral di population ma ka population la espérer ka population la sɔn a ka armée ani wagatiw kɛra armée ye perte dɔw sɔrɔ anw bɔra an y'a fɔ pour que ka mɔgɔw dusu parce que i ka mɔgɔ mana sa n'i ka mɔgɔ sara diyagoya a b'i tɔɔrɔ 2012 Amadu Tumani Ture ka taa na n'a hakili b'a la Agilok u y'an ka sarasi dɔw da k'u kantigɛ est-ce qu'il y'a faamu a wagati n'o k'a sɔrɔ an caman kun bɛ réseau kan réseaux sociaux kun ye fanga sɔrɔ ATT kun ti bin parce que u y'a dabɔ a wagati an m'a faamu en même temps moyen de communication ma développé u y'a dabɔ a wagati est-ce qu'il y'a faamu pour que la population su k'a bila ATT la
i y'a faamu taara an ka sarasiw faga cogo cɛjugu la bon o wagati ni mɔgɔ kun bɛ ka bɔ est-ce que i y'a faamu ka population conscientiser k'a yira population na terroristes bɛ ka nin kɛ u bɛ fɛ a ka fanga de bin ni fanga binna sa u bɛ fɛrɛ aw ma k'a yira o wagati Mali armée bɛ se terroristes la ni attaque kɛra cogo min na i b'a dɔn u taara poste de attaquer u ma kan attaquer o mais mɔgɔw m'a faamu a wagati Kati muso yɛrɛ dimina u murutira est-ce que vous voyez explication ne kun kan ka di mɔgɔw kun kan ka sensibiliser u kun kan ka la faamu waati tɛ tali région 3 a bina tile 3 kɔnɔna la est-ce que y'a faamu a bina tile 3 kɔnɔna la parce que fɛn dɔ bɛ yen terroristes nana ni mode opératoire dɔ ye n'u ye an ka finitigiw n'u kɛlɛla n'u sera min na u b'o filmer ou bien n'u ye min faga u b'o filmer k'o bila est-ce que vous voyez a dabɔ ko ye ka population choquer de ka population k'u lamuruti fanga ma bɔ u bɛ ka na n'u système ye anw wulila anw y'o kɛlɛ anw wulila est-ce que y'a faamu armée bɛ baara min kɛ ka armée ka baara commenter k'a yira an bɛ min ye u bɛ min yira an na télé la ko France force spéciale ye nin kɛ ko américains ka force spéciale ye nin kɛ u ye Bin Laden faga u ye nin kɛ tan k'a yira ko anw yɛrɛ ka armée bɛ se ka o baara kelen kɛ tubabuw bɛ min kɛ anw yɛrɛ ka armée bɛ se k'o baara kelen kɛ anw b'o kuma minnu fɔ est-ce que y'a faamu mɔgɔ minnu tɛ fanga fɛ dɛ olu de bɛ ka wuli sisan parce que bi u ɲɛ bɛ transition yɛrɛ de ye monnaie don anw na parce que u ɲɛ bɛ bi transition tɛ ka anw jate u ɲɛ bɛ bi transition bɛ ka anw bila kɛrɛfɛ olu tigilamɔgɔw de bɛ ka wuli ko minnu bɛ ka armée sangalama kɔrɔ tan ko olu de ye danger ye k'olu de bɛ ka armée ka problème bɛɛ bɛ ka bɔ olu de la ou bien k'olu de bɛ ka armée ka minɛn dɔw fɔ k'a bila niveau dɔw la ten olu tigilamɔgɔw de bɛ ka bɔ ka kuma bi en même temps an bɛ tila k'a ye Mali ka avion nana yanni nin avion in kana kɔlɔkɔlɔ tɛ anw ma demander anw ka autorités fɛ a ye avion ɲini an ye hélicoptère ɲini an ye a baaraw bɛ yen ni an mana sila mɔgɔw u bɛ se k'a jateminɛ n'i donna an ka page kan une année de cela ne bɔra k'a demander n ko mɔgɔw ka wari fara ɲɔgɔn kan n'an ka wari fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ hélicoptère kun b'an na n'an ka wari fara ɲɔgɔn kan n ko pour que an bɛ se ka hélicoptère sɔrɔ pour que an bɛ se ka avion de chasse sɔrɔ n ko maliyɛn bɛɛ ka contribuer o senfɛ mɔgɔw ye wari ci ne ma ka bɔ Faransi dɔw y'a ci États-Unis dɔw y'a ci Afrique dɔw y'a ci yɔrɔ caman ne taara verser État ka compte la BDM ka compte la n taara verser a reçu n b'a bɛɛ publier n y'a reçu bɛɛ publier pour que armée ka se ka minɛn sɔrɔ en même temps i b'a ye k'a fɔ tuguni est-ce que i y'a faamu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ n kɔnɔ cérémonie de remise ninnu na u ma anw jate anw ma accréditation sɔrɔ an ma wele an ma accréditation sɔrɔ o kana kɛ problème ye mais an b'a ye IBK ka taa na mɔgɔ minnu bɛ IBK défend IBK yɛrɛ binna k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu b'u défend an bɛ ka ye olu dɔw bɛ en première ligne anw bɛ ka écarter ka bila kɔfɛ n ko de bɛ ka kɛ sababu ye bi caman bɛ ka ja sɔrɔ bi mɔgɔ minnu bɛ IBK dɛmɛ dans le passé olu bɛ ka ja sɔrɔ bi est-ce que i y'a faamu k'a fɔ ko anw de ye transition ka problème ye k'anw minnu bɛ bɔ armée bɛ ka monter en puissance k'anw de ye transition ka problème ye aw ni ala ni kɛra cɛ ala ye jamana bɛ ka taa nin taga sira de mais n'i y'a u bɛ nin fɔ u ka fɔli kana anw tɔɔrɔ mais autorités yɛrɛ anw k'an ka bila valeur la yɔrɔ min na n'olu ma anw bila valeur la o yɔrɔ la anw b'a kɛ cogo di anw b'a kɛ cogo di nin kɛnɛ ninnu kan n'anw ma ye olu de yera est-ce que u ma bila anw ye wa donc o tɛ problème ye quoi ne ko kabiri transition in nana anw ye baara min kɛ ka se bi ma anw mago tɛ reconnaissance la o an mago bɛ halisa de travailler davantage avec les autorités ni fili b'an ka baara la pourquoi anw nalen sango b'a sɔrɔ président ni anw sigira ka kuma a ka baara tagabolo a ka ɲi a ka kan ka kɛ nin kɛcogo la pourquoi sécurité d'État na anw ma sigi ka kuma a ka baara a ka kan ka taa nin tagacogo la mɔgɔw tɛ min dɔn tellement qu'an ye transition in soutenir aw t'a dɔn k'an ka vie risquelen don wa k'anw ka vie menacelen i bɛ ka taa na ni anw bɛ bɔ fanga bin wagati i kun b'i kunkolo datugu de i kun mana vérité tigi fila i kɔ c'est-à-dire a bɛ jɔrɔ min da i kan ala kelen de b'a dɔn wa mɔgɔw k'a dɔn ko nos vies sont menacées an bɛ wagati min na Niger u taara activiste dɔw jeni minnu kun bɛ fanga minnu kun bɛ ka Faransi kɛlɛ u taara activiste dɔw k'u jeni u ka mobili kɔnɔna la n bɛ kuma dɔ fɔ ala k'an kisi ni nin fanga in tiɲɛna aw hakili la k'anw bɛ to Mali la parce que bɛɛ y'anw dɔn ni fanga in dɛmɛli de ye mais bi an bɛ k'a ye tellement que an ye kuma dɔw fɔ n ko minnu bɛ ka armée ka monter en puissance la gosi est-ce que i y'a faamu n ko État k'a lajɛ ka disposition ta i tɛ se ka jamana mara ni condition na taa Rwanda a tɛ si la i k'a fɔ k'i bɛ Faransi ka promotion kɛ o tɛ se ka kɛ parce que Rwanda ye Faransi kɛlɛ est-ce que i y'a faamu taa Corée du Nord i k'a fɔ k'i bɛ Américains ka politique kɛ bilahi u t'a ta n'i ma taa Russie i k'a fɔ i bɛ Américains ka politique kɛ u t'a ta n'i ma mais bi mɔgɔ bɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ka Faransi encourager u bɛ ka Faransi ka politique kɛ
Aw munu mega Fransiga politique una nana chogo ka waraka aw me den krefe kabri ko ndamene la esiya funu jamana ka événement ba jumen kera ko boya ni considération no taraka danga ante ka boya yino kuma de donwa mais mi mega ntoro sa tellement que état jia nuna olu de bega bobi ko aw ne bega armée ka stratégie do mana wuli ka me ka dakena ka aw ni stratégie jumen dakena ka ou bien mana armée ga minami commentaire ke ibe do wuli parce que baro pour que ga fanga impi meni nya foye pour que ga fanga impi tellement que nunu ngatiku tellement que nunu me adon pour que ga fanga impi des stratégies do activisme nunu me ga fanga de men nu ni tiens là est-ce ya famu ou be ga de men galunta la faire de beke ka état mi o activisme nunu bla yona soit nous mata ku be ga armée ga secret ou divulguer ou bien ou ta action no ke mimu la décourager est-ce que vous voyez ou bien ou beta ku kuma fo ou bien ado be minaka datugo on no kera sisan munu be ka transition de men olu mana dimi mana décourager ou damene nous damene a ben ala ni chrétien kalo kele 1 mois état ba noy 1 mois état ba noy no lu damene est-ce que vous voyez parce que ko be ka ce niveau do ma doreto amega ta sukasi de dusukasi en dusukasi abe ce niveau do ma dorete ma dore fo ne sebe yere la benala ne krache parce que jomani humiliation auta don anga famille la esia famu ube jorona ibe bo chaque fois iga famille jorole menier à chaque fois mana bo iga famille be sera ibe orodme jamana en ala che na unte bo ekrana unte bo ga fanga soutenir menace jumeme amanga vie que tranquillement ita orola shukona la mo se ga ta orola e se ga tista ona orola parce que amega fanga demain nous savons tous que nous sommes tous menacés. Tellement que la communication digira français là. Faut Macron de a fois dala. Quand il veut demander Facebook fait. Que Facebook a like en doit compte supprimer. Ou que solution une activiste là. On y français quel est l'immingue. Ou de kera sababoué. Transition in sera ka jo. Sinon banda ou ni moktara ou na tana. Transition ou tetaon. Activiste doit na soutenir l'ige. Olu kunte ou wakati yo. Nga on a tenu. Mais le minimum de considération. Ma dore fo na turata problème tala ko inte gele ya koy aw ma nga faso fe anga faso kanu dututa la nogota la wa mo ga do barabana na turata dore te nepta nga doctorat yini esi ya famu mais tanga doctorat yini mana opportunité soro me bo jamana kono me tanga kalange parce que antna se ga continuer amega fanga deme tien straka abega ce niveau do ma nga vi risquer atobega ce niveau do ma minimum de considération te danga ay mo munu gele olu tigila mo ga mo de be ga bossa fo ga am menacer ou ga kuma ba ira de ni koro ko état ka am mene e cha sero la ou ba don parce que ni état ou be pression esa ko état ga am mene ni état ya am mene on mana ndatu ou bien flana ou be pression état donc o ga on la décourager on ga sembo ala na on ya sembo ala activiste damado be munu be ga transition deme a ben ala ni kira che nu sembo ala Mali do amé do ka ala ka Mali lakana quoi nolu semo Mali demella ka transition fo ka nege do Mali do na nolu semo la armée ka baraka fo ka nege do mo la nolu semo la anga sigi anga lay ne kon ma do ra fore ne tay nte ko ngela na continuera ta me tanga doctorat ni opportunité sur me bo Mali kono c'est-à-dire ala ba don nyen seke nyen minge ate dogomo c'est-à-dire malien beyaye donc salam alaikum.